الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجمل. نعم. بافو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بافو إني تلي إني واتي. أبلا يندان يرني واتي. كم تقولي؟ إني سلك أولي. الحمد لله. أني بارا. لباس. كم محمد. نعم. أفرا يكرو كم فوجا. كوني نيما كم بمونكي. أكانغ أوكي. نايا مو فوفنا كوكي نايا مونكي أكانغ فو. كولي فماي. Comme bifama di ni kunu fama te kelen ko fama na ko mun bi ke wode bi ke na ya mun ke fana kan go fo ko no te fama ya madafa tiando ko na ko fem vela kere ko na ma mun do o che fana o fana bi ko soro ko sebe o che ko o fama ya de de bonabi o nya abla o che Allah akbar mogo abla adama de te do re kuma kandido Allah akbar imai ambe ala de la digina no te mgo tsaka ke alai ablaye ala de takala ruche ni ye fama na ala ko ni ye fama ya kalfaila ala ka dimando se badi biye ablaye de la kante kuma dini de ni min fo ablaye o kera ko men ala de oke ayo nga abe fo bi fama ba fina chu sini abe ta fi macha fama ya ala gusira ni kuma kan sabati baliya segu kawdo ko beaucoup ye kaye fokun ye kame ko ni boray maye ni kumana mami me ko sigi kaso oche abla dana ma chenwa ni dana chena ini mogo ni nyonche i jatelente tukunu Allah akbar i jatelente ni duma jate yuromina ni itara jamala i jole jamamina ni iteka iti sigi ayo ko ni asuka ko de chandu de ko ni che boray maye kasigi so ko ni kumari malame ko kasigi kaso ablay lagosi serima kana foza iye ngena ma ko na la adama de kanka jati yorodola yoro bete ngay kanga ka keti ngoro e ko ne mana bo yoro lagosi lendo ayo ablay sigin so o kawsa ima sigin so inte dawrew e ki jogo yelema ban Allahu akbar ko do minando jengelendo amma bon e ni jogo yelema dana be sigin tugunu ayo nga abe jogo bolo de yedda na fo ben jiga o ba har jigi bizana kenena ko kana mboyela ko madaila akafta nan tigarila ochi ngelo madaila ko kafta nan tigarila nan tigarila abla we bana abaniu kana fo ita to gian kono ne mo be wele aka ko sebe la tuguni ntigarila o kone o ya bani ça ama foma ça c'est la rupture diplomatique faut être du inachi kabako o korbo sa mba ye babanga ko madaila ko akafse nan tigarila te madana ni ye jogo yelema dana baraw ke bani sigime ki maw ntigarila ablay mo shitse ka daila tuguni dibane nti so ama ni tigram ngoni fina abla akanyuma ka kolon abe kolon yinya kro la akbar may aywa bismillah nek abdullahi nam amba ngo auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bien tene uti kalot le mugani saba sama flani muga ani kila abla an shiraire la la kan antlere la amin ya rabbi dafo bamulo l'indicateur du renouveau alekoli ako sanyelema ñugon daw baraw besina ko demse menata ñugon soro baccalauréat ñini na bi awre kuma la demse ni ba keme ani ba bi shekin bakele ni keme shekin bakele ani bi shekin ani le fla o de beta ñugon dana ale baray noy baccalauréat soro di ale de be chamanche kalan ale de ba fori ka yamara dima ka sana yelen kalan ko damne o dam abe damne bis ablay mi muguni kise ci indicateur ka kumala awako muguni kise ka ci anga surasula jadi sufe ako bi anga famaw uko asira yoro min nasisa sigi teke ka jadi su kono tukunde ko tama keke kata usoro ube yoro ku nyini unya dale me yoro na dro ku kiru ka boni yere dado ablaye boni mi nate ko tika abada nan ko ma le pilonnage ablaye mi Mali ani Sénégal tama mimbe demana fla blanyoma ni mobili baw ni minaw ni anan ngonaw ye ko tama o tegelendo fulani Sénégal cede no dun kera jamana fla bela jelemba donc afo tieni be ke milliard joli o tiena Mali yoro a tiena Sénégal yoro anga soro be ngon kono sikatola somaso nam o kelme ka yiri turu ere bolodani watina
yirisiyɛn ba 10 ani 5 min bɛ se ka to kungo kɔnɔ yiriw bɛ se ka segin kurakura ye cogo min na o baaraw bɛ sen na Ablaye gouvernement a ye sɛbɛn dɔ bɔ min n'o bɛ tali kɛ article 39 la l'école karamɔgɔw bɛ kɛlɛ la fɛn min nɔfɛ awa ko min bɔra faamaw fɛ ko a kɔnɔ kuma syndicat maaw a kɛlen k'u dusu bɔ bi Ablaye a ka gɛlɛn k'u dusu da min ye surfacturation ye sa ka dɔ fara u fɛnw sɔngɔ kan AEM ale kɔni kɛlen ka jalakili kɛ a ko service min bɛ yen ni o ye senu ye o ko lɔkɔlidenw aw bɛ kalan de la aw bɛ kalanko ɲɛdɔn min ye aw ka mara kɛcogo ni a n'a ɲɔgɔnnaw ye ko a y'a da bɔ a la ko aw ye min fɔ kuma don kuma min ni kuma jatigintan don transition Mali transition synergie 22 a ko a bɛ faamaw tulo lasɔmi k'a fɔ yɛlɛmaw yɛlɛmaw an ka jamana kɔnɔ min bolodalen don transition cɛbaw fɛ ani don min bolodalen don ko minnu kan ka kɛ don bolodalen na k'u hakili to a la de ko u kana f'u jigi kɔ in dɛ l'indépendant kuma na nin ye présidenti dɔ ye min bɛ synergie 22 ani OSC Mali o tɔgɔ la Adam Diko min ye transition ka dɔ fara ale kunnama kan a kuma na a ko ni jamanakuntigi kalata ani député kalata n'u ma kɛ waati yɛrɛ la kalo 18 kɔnɔna la k'u b'a ɲini faamaw fɛ k'u kɛ fanga bila u k'a to mɔgɔ wɛrɛ bolo n'o kɛra o transition ko an bɛ tila transition na sa wa an tɛ tila o la o présidentielle n'o ye jamanakuntigi kalata ye min bolodalen don février kalo tile 27 san 2022 URD ko a b'i bolongɔni sin maa kelen na min bɛ ka a ka cɛbɔ ye o don yɛrɛ fɔra dɛ octobre kalo tile 23 natɔ in na ko na kɛ sababu yɛrɛ ye conférence min ni o ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye o sen fɛ bɛɛ fɛ ko ye min ye bɛɛ b'i ta fɔ wa u b'a a kɛ i n'a fɔ foroba kuma ka jɛnsɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ni dantigɛli kɛra ni bɛɛ bɛnna min kan baara bɛ kɛ ni o ye Ablaye nin ye waati na maa minnu bɛ yen bi ni o ye hôpital du Mali hôpital du Point G cɛbaw ye ko hôpital du Point G hôpital nin n'u ma magɛn gɛlɛya b'a kɔnɔ dɛ ko ka d'a kan baara kan ka kɛ kɛcogo min na a tɛ ka k'o la o la sa minnu bɛ baara kɛ olu ko n'a tiɲɛna maa fɔlɔ minnu bɛ ye o ye olu de ye kabini an b'an tuma la olu kulera ka kulekan bɔ faama minnu bɛ se ka yɛlɛma don kow la u kɛ wuli olu n'o tɛ olu kana kɛ a kɔrɔ i n'a fɔ dɛgɛ susu somanci o kɛra kɛ somanci ye wala o de kuma bɛ yen la sentinelle kuma na AGT o jumɛn tuguni AGT ni an ka jamana cakɛda dɔ ye a ɲɛmaa n'o ye Zana Kulubali ye ko ministre ko a ma min kɛ ministre fɛn fɛn boloda a ye yɔrɔ a n'a a ka baarakɛlaw bɛ ɲɔgɔn na jalaki dɔw tali caman tali k'a sigɛrɛ ko nka ministre y'a fɔ ko k'a kɛ cogo min na Ablaye ale ko a bɛ k'ale de sago ye a tɛ ka ministre ye tulo don ministre yɛrɛ ka kuma kɔrɔ boni nin ye sɛbɛn ye cikanw ye minnu bɔra an ka sɔrɔsi ɲɛmaaso yɛrɛ ka ɲɛsin olu ma boni ka d'a kan ni jate yɛrɛ minɛ u ye min fɔ sɛbɛn in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ u ye sɛbɛnw bila ja kumakanw ani taamasenw ani kuma minnu donna yɔrɔ minnu a n'a ɲɔgɔnnaw k'a yira k'a fɔ a jamanadenw bɛ bolo min kan bi ne dusukasi tɛ fila o dusukasilen don o la sa u y'a yira k'a fɔ message in kɔnɔ ko maa minnu n'o ye jalatigibaw ye ko olu ka bolimafɛn kɛ minnu la minnu ne ye turupu ye n'o ye kɛlɛkɛcɛw ye boni olu ye message bila ka taa faamaw ma ani colonel minnu ne olu ye fanga ta nin waati na kɛrɛnkɛrɛn la ko kana kɛ sokɔnɔsigi ye birokɔnɔsigi ye u k'a dɔn k'a fɔ olu minnu bɛ terrain kan olu de a bɛ ka k'olu la olu de ɲɛ bɛ fɛnw na olu de b'a ɲɛdɔn deni mana min fɔ baba ɲɛ kɔrɔ dɔnbagalagoya y'a fɔ ko ni ji filɛ mun fɔ daga la ko a m'a mɛn dɛ a m'a mɛn a y'a ye di ambassade min bɛ Mali la Washington DC Mahamadu Nimaga k'a fɔra an ɲɛna lasigidenso in a kana sen su a kɔnɔ a ka mobiliw ani mobili dakabana minnu b'a bolo a bɛɛ minɛra a la mun a ye mun kɛ ayiwa
Amavugo ya yelemara ko de rom nerala wa amavugo ata Iran maro Iraq wa maro ko do bolo dalin kundu o na yelemara ka fodi ko ete yin la sigirien tuni isen shukun yenno atsekeso le combat kumana akodi officier umeneli boni colonel usigilembe abaku usigilembe kubakande nuyu dade ninka mo ebesa mo be jotuni ndolanga isirifu bolo kana jo koma de ay maso milembe keso bagay Mokhtar Wan ani bandao alube résidence surveillée la ube ukasunga usakutuira la bolila ode kaso nga anga famau olu sedeo chebawe ikambo uma ka anyinu fe ko ka akono yan numbulo secrétaire général munumbe olu fene seben blakana URD nyingali do ne awa ate chiri boloma wa bu yere ne de kuma yere ablay inspection ani scanning scanning marsandizu munu ne olu be bo kofe kana anfe an o ya ira ka fo 60 milliards bi woro bonyonko odo de be tlatla joro tugo ni nyonche ani chakada munu no lolan yi munu na le me barala anfe an abeke jamana kokan na bla nte here jamana be jamana burja le challenger kumana akodi far ani parina far nga wili ani sakajigi ni parti fla ako ukuni se fama ye chamanche fanga cheba ye munfo kuma kauna ani la yinuna ko olu koni sigile me ko ka laje olu koni dalendo kuma nuna u dalendo bolo no bla 7 nu fenela afo abara beke aketwela shawel ko kala maiga premier ministre ani jamana ani gouvernement ga kuma la sela ko be feka chama de ko be feka chama ne ko dun charima ko doni bol ne ko charima ibido bol alaba ibe chou docteur Modibo Soumari président URP ako Mali Croix e nyon ngen kandi awa ke ko man fen mana Mali Croix ko kuma fo ni wati na kasoro imala ben afobagaw awa usula matama le malien kumana akodi malien kumana ye professeur Elage Yunus Amediko ya yininga ale mi président parti RDS ani Atir ako ni chamanche fanga ne do farala akundama kan ko kololo min bala dantala malibulu ayi kuma fo mi banda wani Mokhtar Wani cour de justice me sede autola ako ambe fe okay ni foli ka anye kala kan ni numne li ta côté bla résidence surveillée kumbala nga anta kundon ay do fo anyana nan fene kan amin ka yanu yana nga jelaki famu ko jugu ba kunje ko jugu keleba ko jugu nyele gara ni ma yemi ni ye banawato do ya aye ka to Gabriel Touré la banalindo kada ka banakilin o de keleme ka soro ko le savant Stephen Hawking ne re konta do o bananyi o banami ni ye madoye ni madoye munu ni ama blako jugu ya wala yere nana u yere soro nyaro nunu ye cheni muso ni muso cheni che auj billah enda to kuma la kuma de bien ay ablay o de kuma be halaki o tenyumay commissariat de police mbe 7e arrondissement tona mamunu no o lieu stratégique lawiye yoro commissariat tan ani wolum lambe makwana alamununa ko tiar la 7e arrondissement lu de be barake kasro o maduni belata wala commissariat ni anyamo be modu munkoro bolo c'est sikoninko commune 6 la Bamako yanno ko jugu akabara bili bado na yoke ana ndado la o kuma fene be ni ma yemi signa kasola do kun flas temenen ko ablalen ko do kun flas dran signa kasola we ko jugu kala ala kalire ko jugu yafo alena ka dema boy ba so anyi naka debe ko anyi naka debe ko ote bashi kramo Muhammadu nam mbabi bakde karabi baccalauréat wala be kembi awo malila baki karam malaya akara ko wata makanga watle de chien folo atro Mali to ye Soudan juillet 1948 Allahu akbar atro awni tubabu de bamara bak to ye beje l'Afrique occidentale française tubabu de kalanke tubabu de examen organisé donc baki karam Soudan en 1948 pour la première fois
siɲɛ fɔlɔ maintenant ɲinili y'a yira mɔgɔ fɔlɔ mun ye bac sɔrɔ Mali Sudan na o ye madame Sira Diop. Sira Diop i b'a dɔn kosɛbɛ madame Sakliba Sira Diop. n b'a dɔn. Voilà. Ale denmuso tun tɛ ministre ye. O don Jɛnɛbu en 1950. donc ale de y'o sɔrɔ. donc o tun b'a fɛ k'o de fɔ ni fana ye information ye. ale de fɔlɔ y'a sɔrɔ. bac daminɛna en 1948 yan. o tɛ bi ko ye dɛ. o tɛ bi ko ye dɛ. tɛ bi ko ye. yan n'an ka indépendance ta. o waati fana o bac kelen de bɛ kɛ farajɛ bi yɔrɔ fɛn fɛn bɛ mara. a bɛ kɛ o waati na. parce que l'enseignement était uniformisé dans les colonies françaises. Donc, de l'AOF. L'AOF. Donc, voilà. Afrique occidentale. Ni mɔgɔ passera. Dɔnnikɛla baw ninnu. U bɛ taa ni Pointe William Ponty Dakar. A musolamani fana. U bɛ taa ni Rufisque Dakar. Allahu Akbar. Ni docteur dɔ fana. U bɛ taa ni Dakar. Sidi Badian ye kalan kɛ Dakar. Gologo ye kalan kɛ Dakar. Moribo Keita. Mamman Lassane. Barama Bokoum. Ninnu bɛɛ ye kalan kɛ Dakar. N bɛ William Ponty kɛ. Voilà. Donc a tun bɛ donc Dakar de tun ye faba ye. donc n'aw bɔra kɔrɔ la. n'aw de ye maire dɔrɔn. aw kɔni b'aw kun da Dakar de kan. Tiɲɛ don. Voilà tun b'a fɛ k'o de fɔ bi. An diyara ye. donc o waati ni yan tɛ kelen dɛ. awɔ. o waati ni fɔren tɛ passé dɛ. Ablaye. tubabu ti namaro dɔn n'i ma passé dɔrɔn i tɛ passé. Ablaye kalan tɛ tuguni. kalan banna. kalan tɛ. kalan tɛ. Ablaye kalan tɛ. bagi kɛ unique ye. Ablaye kalan banna o. kalan banna. n'o tɛ bagi. bac première partie. deuxième partie. deuxième partie. oral et écrit. écrit oral i b'a satisfait fila bɛɛ la. o kɔ i bɛ tɛmɛ ka taa terminal la. terminal i bɛ écrit. Oral, il faut satisfaire à ces heures de preuve avant de passer. O tɛ tulonkɛ ye dɛ. Sisan on repêche même à 9. École, l'école malienne. Aruna, n'aw ma ka système nin san nin tɛ ko ye dɛ. Aw ni mɔgɔ wɛrɛw mana da ɲɔgɔn ma, jamana wɛrɛ taw. Ala to a kan fɔ yɛrɛ dɔrɔn an bɛ malo. Walima a bɛ taa sigi ka ɲɔgɔn waga. Ni résolution mana ta dɔrɔn a b'a ta ten kɔrɔ ka na n'a y'an fɛ yan. Kuma tɛ yen. Dumbuya. Nin ma ɲi dɛ.